Janya Mogoswandi, Janya Mogoswandi, Salangadi Mogoswandi, and Tawale Filefolo. Salangani Mogoswandi, and Tawale Kalajade. I am like a Jamanaye, Afasoye, Kabilaro, Sigidala. Angana dia jumogo swanditi angu ke wale korolaje uyamu ku fasoi uyamu ku ka sigidai nanyo laje amma ka fili abada aguna mbo pela jelonfo kutuba don ambaye ka fo radio so chama fana be munu sogolelendo amna no watela no be kan na me en direct oye radio genyeka obe fana ani radio dafina ofana be fana katabla la radio la voix du bango obe jela ko fi ani radio nge kaino ya radio seko ya ofana kolotolendo anna ambu bela jele fo ka kaika fo ka jola ka fo ka fana ka bela jele ku uni soma ku sogolendo radio fréquence radio la watida bi ko to ani sabah bulbul shege wala fo bu polibana sugunna ko radio fréquence ka fo libe fana ni jola ka bela jele ante na kaika ko radio seko mo jaje bari ambale fo radio futa kon nana kaw fo ka awal man do non to goyni soma prince ki fo ki barkada mauma juma chokoroba musukoroba quartier kon nana commune 1 commune 2 commune 3 commune 4 bama ko lamini bela jene fo ka c'est commune 6 morba bugu fanfe ka foli la c'est en mbebe en donc mauma no bi lamini ken wati kono ka defo extérieur mo be internet kan sarana ka maumbalmo surtout USR mo ka foli la so bela jelema foli krengren la de la foli la ambadam de directeur la anya directeur fo ngat kana ka demba ya fo Bamako fo Paris ngali ni foli kaka ambal muso flame sigilendo ngada kayatu ani yashin ambo foko barkada na amoro la ngada foli bi se ere makanyi ngali ke ka chorba farni ngali ke ngata ka demba ya alhamdulillah ka duwa ke ngata donc ali chorba ala ka me encore ya rabbi msenu mbaloshi ala ka dima ya rabbi na amoro konna na ka foli la se awe ala ka demba ya bema abe min nyine Allah subhanahu wa ta'ala de ba don ala ka do agarsigala fe mo fe namba nyine ngata na be ke ngata donc la kushili oma Allah ka nkisi mauma no sigile no kan la me anga chorba anga musorba bela jele ambaw ambi be fonga ta ka ne Bafanta Traoré nanti madame Maimouna Jalonna madame Traoré Mariam Jara donc ko bela jele fo nya dans strangat donc ka fo nani foli la senga no bela jele ma alu yengole kunu ka ka opération keranga ta ka kosebe wallahi donc nani fo ko barkada ambi haydara fo donc no ye ankara mo ye ngat donc bugubala nanyo foko barkada ambi anga chorba sila fo ngata ka barkada nanyo fo ka barkada mauma ba lameni wati konnana ka defo ka bedon kramatona ka fo makoni sokoma ka fo de gumbanga Allah subhanahu wa ta'ala se bale de aka boaka aziz banga donc Allah mena ambi aziz fo ngat donc fo pari amina ngata ka fo ka barkada fatim Traoré ngata ko fo jakar ngata ko fo ngat donc fo ngat donc Gabon nanyi foli ke ngata donc ambe France fo ngat donc fo français ka fo on sokoma o bela jeli ubela jele lamine non togo bi barosen duru do ayeme la kuma folo barosen folo o ye la kana balia amana ndado la no taraka boy anya ka fo politique général ni premier ministre Mokhtar Wane ani CNT mo ye barosen minke non togo na klina do kan no te manaka boy projet ni abora do ko tuguni no ya Amadou Aya Sanogo ani anoka anofe mo aywa nun to na klina do o kan o e borosen samana borosen nanina o betalike aya hakina misro aywa ni sente ni ayina M5 fe mo ko foko chi ko ka da kolonchi ko ka flongolonchi abisa ka kewa wala na saka ke nun to na klina do kan aywa kata ablafo fevre la élément sonore do fona bien sir comment gidani gonte ko nun to élément sonore do fana bi amena lu fana la temena la kaje amena bi kutuba bole ninde ka ala kan saba be ami ya rabbi Allah nun te bolo sen folo la nya foto ko na la kana bale a nyonyo le min ba fe tamana ko na yakina mi
an bɛ foli lase farabugukaw ma, an bɛ foli lase ɲɔnɔ bi gɛlɛya min b'o kan ka foli lase o bɛɛ lajɛlen ma, ani dɔgɔfirikaw dɔgɔfiri nka donc ala kan ka donc ni gɛlɛya in ta ka bɔ kan yarabi parce que min b'a yira k'a fɔ ko baara in nun kɛcogo nka donc hali bi hakili jagabɔ kan ka k'a la ni ye jateminɛ kɛ nka ko fɛn o fɛn nka min tɛ ka n da don a la n ko ni armée t'i bolo ni armée t'i bolo k'i ka jamana lakana nka kɛra cogo cogo gɛlɛya tɔ nka donc a bɛ jogo ka taa o filanan ka fara kan nka donc ni justice b'i bolo justice min bɛ baara kɛ ni yɔrɔ fila nka donc n'ale wulila ka jɔ hali ni jamana binnen don nka donc a bɛ wuli ka jɔ donc c'est pour cela an bɛ dugawu kɛ nka donc ala ka armée d'an ma min bɛ se ka jamanadenw bɛɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔna min kan ka justice d'an ma min bɛ se ka jamanadenw bɛɛ ka sariya tigɛ nka jɛya kɔnɔna na k'a sɔrɔ nka dɔ ma se ka nka donc k'a fɔ ko a kɛcogo man ɲɛ donc ni ye jateminɛ kɛ dimanche tɛmɛnen nka donc insécurité ko la jinanguru n'o ye faama ka mobili ye nka o tun bɛ patrouille ninnu na nka o taatɔ la nka donc mobili nka donc a ye sira bila donc mobili nka donc binna nka maa kelen tora kɔnɔ maa 3 maa 4 banana nka donc o kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ nka donc banbatɔ ye ala ka hinɛ o la ani min banana nka donc ala ka se ka nka donc jagabɔ di nin ye jatebɔ kɛ aussi mardi tɛmɛnen nka donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ mobiti k'a daminɛ nka donc Douanza sira in kan car fila nka donc car an b'a fɔ ma ko Senef nka donc a Nour olu fila attaqué la sira in kan Bore ani Douanza nka Bore ni Douanza nka donc o kan ka don tariku la Mali kɔnɔna na ni hakili b'a la nka tiɲɛ o tiɲɛ bɛ kɛ Mali la nka donc o fila don o yɔrɔ ninnu don a kɛra i n'a fɔ Bankasi ni Koro fila la nka donc bɛɛ ɲɛ bɛ nin yɔrɔ nin de kan mais an dɛsɛra nka ka solution sɔrɔ nka donc Boni nka donc ani Douanza fan fɛ donc wa lakana nka donc pour nous nka donc gɛlɛya b'a kɔnɔna na armée kan ka se ka solution sɔrɔ hali bi an dɛsɛlen don nka ka yɔrɔnin k'a lasago ka ɲɛ pour que nka donc tiɲɛniw ka se ka nɔgɔya maa o maa b'a kɔnɔ o Senef car kɔnɔ ani Nour car kɔnɔ o ye car ninnu jɔ muso o muso bɛ yen o ye musow bila fan kelen fɛ nka ka cɛw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o f'u ye fɛn o fɛn b'o ko n'o ye téléphone ko ye n'o ye wari ye nka donc o kɔni masiba ma sa ka k'a la mais o y'u ka fɛn bɛɛ minɛ o la ka tila k'o bila nka donc o hinɛna musow la o ma sɔn ka maga musow la donc o kɛra mardi tɛmɛlen mardi kelen na an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ aussi nka donc ONG dɔ bɛ yen nka n'o b'a fɔ ko ONG humanitaire Médecins Sans Frontières o ka mɔgɔw nka donc n'o ye maliyɛnw ye tubabuw tɛ dɛ nka donc farafinw nka donc olu ka tournée na nka donc 11h fan fɛ nka donc localité min n'an b'a fɔ a ma ko commune de Kareri donc n'o kɛra nka donc Tɛnɛgu kɛrɛfɛ yɔrɔ la nka cɛmancɛ yɔrɔ na o ye tununa n'olu mɔgɔw ye hali bi nka donc ɲinini bi kɛra nka donc olu ma se ka ye jateminɛ kɛra k'a fɔ nka donc ni jeudi kelen na kunu 17h Dire commune na nka donc mɔgɔ o mɔgɔ ni misiw b'i bolo a kɛra jagabɔ ye nka donc o b'i minɛ ka jɔ nka misi kelen o misi kelen e bɛ 600 sara nka donc maaw ye nka donc miliyɔn caman sara terrorisiw ye nka donc waati in kɔnɔna donc armée tɛ nka donc o b'o sago kɛ nka donc min ka di olu ni ye o b'o de kɛ nka donc mɔgɔw bɛ l'impôt sara olu de nka a bɛ fɔ min ma ko jaka misi kelen bɛna jɔ nka donc e bɛ 600 sara nka donc n'i ma o sara nka donc i ka misi turu nka donc o bɛ min ɲini o b'o layiri la Bamako mara kɔnɔna na an ye jateminɛ kɛ nka donc semaine tɛmɛnen nka donc précisément mardi fan fɛ nka donc dɔw chauffeur-kɛ dɔ taxi chauffeur-kɛ dɔ tun ye musomanin dɔ ta k'a kan ka taa n'a ye aéroport la ci la nka donc Kize MINUSMA gɛrɛfɛ yɔrɔ nin na 20h waati donc a taara nka ka bin musomanin kan ka taa donc k'a ka wariw ta nka ka tila ka muru kɛ nka k'a sɔgɔ kosɛbɛ nka donc mobili nin nka donc a immatriculation P 91 76 MD donc min don a tɛna se ka tunu an y'o de fɔ nka donc administration mɔgɔ ye ani polisi mɔgɔ ye n'o taara nka donc permis carte grise bi ta yɔrɔ min n'o taara carte grise tigi dɔnlen don n'o dɔnlen don n'o y'o dɛrɛ gɔrɛ nka donc a kɛra nka a y'a kɛ cogo cogo chauffeur nin nka donc mobili dilen bi min ma nka o tigi na ye nka donc min y'a kɛ nka pour que baara in ka se ka sɔrɔ ka ɲɛfɔ maliyɛnw ye nka donc a fɔ ka ko kɛra cogo min pour que maaw k'a dɔn k'a fɔ jamana na i tɛ se k'i sago kɛ nka ka walidenw ta nka k'a fɔ i bɛ taa aéroport la k'o sɔgɔ ni muru ye ka tila k'u ka téléphone ka fɛn bɛɛ minɛ o la a tɛ bɛn Mali kɔnɔna na bi a tɛ bɛn Mali kɔnɔ sini donc n'an ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na aussi nka donc gendarmerie min bɛ Bandiagara kunu wulafɛ waati la nka donc terrorisiw taara bagan ma k'o attaquer mais gendarmew sera ka baara kɛ o jɔyɔrɔ la nka donc o ma se ka nka donc gendarmerie minɛ donc o y'o repousser an ye jateminɛ kɛ aussi nka o tile filanin na nka donc an b'a fɔ min ma ko arrondissement de Wɔ donc o kɔnɔna na nka donc dugu dɔ bɛ ko Mendoli nka donc armée mɔgɔw tun ni daga o taara tile fila kɛ
kɛ ŋa tɛ donc o tun ye yɔrɔninw minɛ ka yɔrɔ sécuriser o y'o kɔ don o don bɛɛ ŋa donc vers 16h ŋa donc terroriste tilala ka taa dugu minɛ ŋa donc hali nin waati in na comme min bi kɛra Nioro fan fɛ ŋa tɛ donc o dugu b'o bolo ŋa tɛ donc n'an b'a fɔ ma ko Mendoli o b'o yɛrɛ ɲini na ŋa tɛ kɔnɔna na lakanabaliya ŋa tɛ donc min ɲɔ ɲɛlen don Bamako an na lamini na an bɛ min sɔrɔ k'a fɔ o ye nin ye fɔlɔ ni dɔwɛrɛ b'i bolo ka fara an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jamana ye Ala ka basigi Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye jamana lakanabaliya kɔni a ɲɔɲɔlen don an bɛ taa n'an ka baro sen filanan ye an y'a ye k'a fɔ premier ministre y'a ka ni CNT mɔgɔw ye baro sen belebeleba kɛ a bɛna ka jamana politique a bɛna ka gouvernement baara bɛna kɛ cogo min na a y'o ɲɛfɔ a ye ɲɛfɔli minnu kɛ députés y'a ɲininka olu bɛ se ka kɛ cogo minnu na u ye kumaw falen ninnu cogo e ye mun ye baro sen kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ gouvernement fariya bolo kɛlen bɛ cogo min ni i ye fanga ta premier ministre i bɛ na ni hakilina dɔ ye n'o b'a fɔ ko politique du gouvernement donc o politique du gouvernement donc ça veut dire o ye sɛbɛn fura min b'a to maaw bɛ hakilinaw ta o hakilina kɔnɔna na baaraw bɛ se ka kɛ cogo min pour que lakana ka se ka don jamana kɔnɔna na donc o hakilinaw bɛ kɛ donc hakilinaw bɛ kɛ donc bin b'a to baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ o baara min kɛra donc premier ministre barangatnɔn anw sigila k'a kɔnɔ ka depuis a sigila donc nin tile damani in de la a sera CNT mɔgɔw ma o y'a sɔrɔ CNT sigili aussi kɛra gɛlɛyaba ye donc maaw ma se ka ɲɔgɔn faamuya ka taa fɔ kɔsa in de la a sigila ka ban ka donc a welelen don donc o kɔnɔna na a taara ka taa ka kuma fɛn fɔlɔ min n'an bɛ se ka jateminɛ k'a kɔnɔna na document min ka donc n'a y'a présenté n'an ye jateminɛ kɛ an ye ɲininiw kɛ a bɛ fɔ min ma ko dialogue national denni min kɛra a y'o papier de ta ka photocopier ka taa bila yen papier wɛrɛ foyi ma k'a la recherche foyi ma k'a la denni ye min fɔ ka donc point par point a y'o de ta pas un travail fouillé pas un travail intellectuel o ye document de ta dɔrɔn ka photocopier ka donc k'o ta dɔrɔn k'a bila mulu kɔnɔ a bɛ fɔ ma ka copier ka taa bila o de b'a to n'i ye jateminɛ k'a kɔnɔna na i bɛ jateminɛ min sɔrɔ document in kɔnɔna na document de kan ka taabolo fɔ ka taa donc élection kan ka kɛ cogo di document de kan ka taabolo fɔ ka taa réforme in kan ka kɛ cogo di élection de kan ka document de kan ka baara ka jamana bɛ mara cogo min armée kura in kan ka dilan cogo di jamana ka donc accord in kan ka appliquer cogo di baara min kan ka kɛ ka taa n'i ye jateminɛ k'a kɔnɔna na donc point min bɛ yen ka taa point 6 o point 6 ka taa donc a kan ka activité min kɛ activité caman a décliné na cogo min ka taa donc 23 ka donc hakilina 23 de kan ka bɔ o kɔnɔna na mais a baara bɛɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ka taa donc a ma se ka kɛ ka donc k'a fɔ nin ye wari ye min bɛ nɔrɔ ni i tɛ se ka ka taa programme kɛ ka sɔrɔ ka taa ko i ma wariko kuma fɔ a wari bɛ bɔ min ka taa donc baaraw bɛ kɛ cogo di bi an b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na surtout ani tubabuw ni ɲɔgɔn cɛ jamana o jamana ni coup d'état kɛra ka taa a bɛ f'i ma ka taa donc États-Unis ninnu ni yɔrɔ caman u y'o ka sɔrɔ tigɛ ka bɔ i la ka taa ko to ka wari d'i ma ko fɔ élection ka kɛ président démocratique ka élu o ka sɔrɔ ka na n'o ka nafolo ye donc o kɔnɔna na élection ninnu bɛ bi wariw bɛ na bɔ yɔrɔ jumɛn ka élection ninnu ka donc pour que an ka se ka élection kɛ élection bɛ na kɛ cogo di ka donc élection programme aussi a bɛna labɛn ka kɛ waati min na kuma in kɔnɔna na a welelen nin bɛ la ka taa donc a ma se ka an ka taa hakilina di min bɛ mɔgɔ hakili sigi k'a fɔ ka taa donc programme d'an ma k'a fɔ élection bɛ kɛ nin waati in kɔnɔna na donc o ye gɛlɛya ka taa a ma se ka fɔ an ye si k'a fɔ wari min bɛ na di wari in ka taa wari min bɛ don nin na wari min bɛ don nin na wari min bɛ don nin na donc a ma se ka fɔ bi an y'o de fɔ ka taa gɛlɛya fila n'i ye jateminɛ kɛ min ma maaw hakili minɛ fɛn damani bɛ yen Mali kɔnɔ min kan ka se ka kɛ bi la priorité de leur priorité fɛn fila ma fɛn saba pour nous an ka ye cogo la fɛn fɔlɔ min bɛ yen ka taa o ye lakana ye ka taa lakana bɛ se ka sabati cogo min Mali kɔnɔna na ani Mali yɔrɔ bɛɛ la ka taa pour que jamana ka se ka na o la a kuma ye caman fɔ ka taa donc a ye sogo kuma caman fɔ an kan ka nin kɛ ka donc an kan ka milices ninnu désarmer an b'o bɔ yen ka taa o ye kuma ye pour nous ka taa i b'i da de fa mugu la parce que a mugu t'i bolo parce que gouvernement y'a fɔ yan depuis Ibrahim Boubacar ka waati la k'a fɔ surtout dɔw bɛ k'an y'o ci ka taa o dɛsɛnna parce que aw m'o sigi ka taa sigi ko kalama n'i y'a ye ka taa donc surtout dɔw yɛrɛ bɛ yen olu y'a fɔ ko ni gouvernement sera ka na ni armée ye ko ni armée sera ka na kɛnɛ ta ka taa donc olu bɛ ta ka bɔ yen gouvernement armée dɛsɛnna ka taa kɛnɛ ta n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na ka taa e tɛ se k'a fɔ ka taa k'i b'o surtout ci cogoya dɔw la parce que ka taa ka sɔrɔ ka donc a bɛ bɔ la e ka baara kɛ ko juguya de la e dɛsɛnna ka taa ka jamana lakana parce que e dɛsɛnna ka armée bila ka taa yen donc o la ka taa ci de ko kuma ka taa donc i bɛna jɔnw bila fo la et n'i ye jateminɛ kɛ ka taa min bɛ kɛra bi Farabugu
min be ngata parce que armée de kan ngata ka yoro sécuriser parce que na donc gɛlɛya b'o kɔnɔna de la bi an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ kuma caman min kɛ olu yɛrɛ finalement o taara faga farabugukaw de kan o dɛsɛna a lamini ngata pour que k'u ka sɛnɛ kɛ o ma se ka ngata o baara kɛ donc min don ngata donc hakilisigi foyi tɛ kuma in na k'a fɔ ngata donc o baara in kan ka kɛ cogo min o de la anw ko ne yɛrɛ ka ye cogo la fɛn 2 fɛn 3 de bɛ yen k'o kɛ o ka taa d'abord o na ni programme min ye hakilina kɔnɔna na an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ngata donc n'o ye baara in kɛ k'a fɔ ngata donc ko temps b'o bolo ngata o ye programme kɛ ngata o temps t'o bolo baara in tɛ se ka kɛ waati kɔnɔna na même élection président normal ni ye président normal ta k'a d'o ma olu ye programme min fɔ o président normal tɛ se k'o bɛɛ respecter donc o kɔnɔna na pour nous o y'o dafa mugu de la min ni ji t'o bolo mais o b'a dɔn k'a fɔ o y'a fɔ cogo min pour eux ngata n'o sera ka min kɛ o wodon n'o ma se ka min kɛ a banna mais an bɛ min fɔ gɛlɛya 3 de b'a kɔnɔna na fɔlɔ ye min ye ngata donc a fɔra ko structure min kan ka dilan structure indépendant min b'a to ngata donc élection bɛ se ka kɛ jɛya kɔnɔ donc o kɔnɔna na an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ élection min bɛ se a bɛ se ka kɛ jɛya kɔnɔna na cogo min donc gɛlɛya kɛra o kɔnɔna na donc an t'a dɔn baara min kɛra olu bolo cogo di donc hakilina min ye min ye o ko ngata ko structure min kan ka kɛ ngata structure indépendant min bɛ deni DG administration territoriale ta ko man kan ka o de tun kan ka sigi maliyɛn bɛɛ ka yecogo ye o ye mais an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ngata donc olu ka yecogo la ngata o t'o kɛcogo ye ko parce que ngata o ko tɛ se ka na kɛ ka ban ma mais mɔgɔw siralen bɛ min ye est ce que namara ko dɔ t'o kɔnɔ ngata nin ko bɛɛ lajɛlen wa mais n bɛ kelen f'u ye ngata o k'a bila u kun na mali bɛ cogo min maa si tɛ se ka maa diyagoya sigi maaw kan parce que min don a ma ɲini o fɛ yɛrɛ olu ka na ni hakili kura ye mali kɔnɔ parce que jamana sigilen fo ka na se yan maa o maa na ni hakili ye gɛlɛyaw kɛra hakili kɔnɔna na jamanadenw gɛlɛya b'olu de kan bi gɛlɛyaba b'olu de kan jamanadenw bɛ fɛ ngata donc o ka lamɛn hakilina min b'o la o b'o hakilina fɔ faamaw ye ngata faamaw k'o ta ka bila sɛbɛn na o sɛbɛn min bɛ se ka k'olu lamara cogo ye cogo min hakili kura min bɛ yen ngata o ka se ka kɛ a ma ɲini transition fɛ a ma ɲini ngata hasimina ka maaw fɛ a ma ɲini wanna ka maa fɛ ko ka na ni hakilina kura ye parce que hakilina kura t'o bolo o cɛcogoya kura t'o bolo o expérience t'o la o yecogo t'o la pour k'a fɔ ko bɛna jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔna na a fɔra ko ka jamanadenw de lamɛn jamanadenw ka hakilina jamanadenw politique mɔgɔw a commerçant a tɔgɔ fɔ a sɛnɛkɛlaw bɛɛ ka sigi ka bɛɛ lamɛn ni bɛɛ lamɛnna bɛɛ ye hakilina min ta k'a fɔ ɲinan ye san 61 ye jamana sigilen bɛ ngata gɛlɛya min kɔnɔna na an bɛ fɛ baara ka kɛ cogo min o ka jamanadenw lamɛn n'o ye jamanadenw lamɛn an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔna na mais n'o ko bɛna mɔgɔ de cungo ka hakilina dɔ de cungo o hakilina min ma deli ka marché k'a jateminɛ k'a fɔ ngata n'an bɛ taa o taabolo de la baara bɛ tiɲɛ ngata jamana kɔnɔna na donc an ye jateminɛ kɛ ngata donc a taara ni min ye devant le peuple malien assurance t'a la filanan ye mun ye an ka tila élection ka organiser de façon démocratique maa o maa n'o bɛ fɛ ka taa élection na o ka taa suɲɛni t'a la namara t'a la mɔgɔ tɛ imposer donc o kɔnɔna na pour nous ka donc baara min bɛ kɛ la baara ka kɛ jɛya kɔnɔna na mais n'an sera yɔrɔ dɔw la ka taa o hakilina jagabɔ ye an bɛna kuma olu dɔw kan tile natɔlaw ka taa ni waati natɔlaw mais bi an bɛ yɔrɔ min hakilina foyi tɛ yen k'a fɔ k'o taara ça veut dire min don olu kɔni bɛna kɛ n ka donc fo k'an ka taa waati in ban pour que baara in ka se ka kɛ mais a ye fɛn kelen kɛ fɔ min ye maliyɛnw hakilina ta aussi a y'a fɔ ko 18 mois ko bandaw y'a fɔ ko o tɛ bɔ 18 mois in kɔnɔna na o bɛ to 18 mois in kɔnɔna na baara bɛɛ bɛ kɛ ka bɛn 18 mois kɔnɔna na o b'o ka minɛnw ta o bɛ taa jamana kura bɛ sigi n ka taa président kura min ni ala ye fanga da min ka dakan na i bɛ kɛ ɲɛmaa ye jamana kan ka ta cogo min i b'a ta n ka donc hakilina kura la pour que jamana ka bɔ nin gɛlɛya la donc o ye ne ye cogo ye n'a dɔn ni ɲininkali wɛrɛ b'i la. mais ninnu tɔgɔ président yɛrɛ y'a yira kɛnɛ kan k'a fɔ ko olu tɛ se k'a fɔ k'u bɛ organe unique sigi ko ka élection k'o kɔnɔna na ko tant n'olu permettre mais tant tɛ se k'olu permettre parce que an yɛrɛ ɲɛ b'a la olu fana y'u kɛ fɛn dɔw kan min tun t'olu ka priorité est ce que o bɛɛ tɛna ni retard dɔ ye ou bien aw parti politique aw na mun fɔ o ko la parce que aw jɛlen don n'a ye k'a fɔ kalo 18 ko fɛn tɛ fara kan fɛn tɛ fara kan n'olu ko k'u tɛna se ka élection kɛ ni organe unique ye donc o b'a yira k'a fɔ élection mena kɛ togo dɔ de la a bɛ kɛ dɔgɔɲɛ kumun kan. c'est pour cela an ko olu man kan ka foyi préfet ninnu bɛɛ b'olu la. non olu man kan ka foyi proposer o kan ka baara min kɛ bi n ka taa donc o kan ka taa maliyɛnw lamɛn ça veut dire préfet sigili ani mɔgɔ kura sigili wari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ comme Ibrahim Boubacar Keita b'a kɛ cogo min o ka mɔgɔw sigi k'a miiri k'a fɔ n ka taa ko bɛ tila ka n ka taa ko Mali dominer n ka taa o tɛ se ka kɛ o ko bɔ o kunna jamana ye min ye n ka taa donc comme
maître Bachili a fɔ cogo min dɔw ka jamana wari suɲɛ kalabanciya la k'a fɔ ko bi n ka taa olu bɛna kɛ candidat ye ka jamanadenw sigi ka taa parti politique mɔgɔ sigilen k'o bɛɛ lajɛ o tɛ bɛn donc bi n'i ye jateminɛ kɛ Ibrahim Boubacar talen fo ka na se bi ma ninnu ma baara foyi kɛ min bɛ se ka jamanadenw hakili sigi n'i y'o fɔ mun na parce que Ibrahim ka zonba kule Ibrahim kan ka dɔn mɔgɔ min ye banditisme économique kɛ min bɛ place ɲɛnama na hali bi o ma se olu ma i bɛ douane jateminɛ i bɛ autorité routière jateminɛ i bɛ structure ɲɛnama dɔw jateminɛ a kɛlen i n'a fɔ o y'a tila ɲɔgɔn ye k'a fɔ a kana maga ninnu na an ni ninnu i b'a fɔ fanga in dilanna ka bɛn an bɛnna kan ka taa Ibrahim Boubacar Keïta b'a dɔn k'a fɔ a bitɔla don donc o bitɔla ka an kɔni bɛ gɛlɛya kɛ ka taa fanga tɛ di M5 ma fanga bɛ di ka taa donc comment il s'appelle ka taa donc an ka maaw ma ani anw yɛrɛ ka taa parce que n'i ye jateminɛ kɛ nin kɛlɛ nana ka se yɔrɔ dɔ la dɔw tun bɛ M5 kɛlɛ na ka taa olu tun tɛ fɛ ka taa donc Ibrahim ka bin yɛrɛ olu tun bɛ fɛ bubu de ka taa donc olu mɔgɔ ninnu est ce que o ma bɛn ko dɔ de kan o bɛɛ ka bɛn ka taa donc fanga ka ta ka di ka ta ka yɛlɛma min anw hakili bɛ min na pour an kana o yɛlɛma sɔrɔ donc aujourd'hui politique mɔgɔw y'o de fɔ olu de kan ka fara ɲɔgɔn kan hakili kelen yecogo kelen pour moi jamana min kan ka na sigi élection min kan ka kɛ ka taa san 5 in kɔnɔna na pour moi ka taa transition ba de kan ka kɛ tous les hommes politiques olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa an ka jamana ta ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na pour que ka taa donc jamana poste a kana kɛ parti kelen ka gagner a ka kɛ ka taa donc bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais ɲɛmaa dɔ ka sɔrɔ a ka kɛ denmisɛnnin ye ɲɛmaa dɔ ka sɔrɔ ka taa donc a bɛ se ka kɛ ka taa donc mɔgɔ hakili tiɲɛnen ye ɲɛmaa dɔ kan ka sɔrɔ a ka kɛ min ye mais cɛkɔrɔbaw bɛ to o kɛrɛfɛ sani olu ka bɔ ka taa kɔnɔna na parce que bi an bɛ yɔrɔ min o nana ka lagosi lase 91 mɔgɔw ma cogo min ka fɛn bɛɛ kɛ ka taa k'o danbe don ka hɔrɔnya nkalon min ta ka da o kan jamanadenw sigilen don ka lajɛ maa ma kuma diinɛmɔgɔw donna o kɛlɛ la politique mɔgɔw o y'o kɛ ka taa fɛn bɛɛ ye o kɛ i n'a fɔ olu de maa lankolon ye k'a sɔrɔ militaire ninnu foyi ma kɛ Mali kɔnɔ ni militaire t'a kalama au contraire donc armée yɔrɔ la fɛn o fɛn kɛra c'est souvent des officiers félons min y'an ka taa a baara jugu kɛ jamana ka se nin position kɔnɔna na mais si aujourd'hui on veut dédouaner tout le monde ka kɛ i n'a fɔ politique mɔgɔ de mɔgɔ lankolon ye or ne ye kuma fɔ Mali kɔnɔ ko n'aw dalen b'a la k'aw ye hɔrɔnw ye n'aw dalen b'a la k'aw ye danbetigi ye ko n'aw dalen b'a la k'aw ye halalaw ye aw ye na politique dabɔra d'après Moribo ye min fɔ a dabɔra hɔrɔn ni danbetigi ni halalaw de kama sani i ka to n ka taa donc toujours i bɛ mɔgɔw critiquer i bɛ n'a kɔnɔna na baara bɛ kɛla cogo min a sɔngɔsi bɛ se ka di jamana ka bɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔna na pour que an ka se ka se yan a tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ hɔrɔn ka weleli donc pour nous donc politique mɔgɔw de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw ta min b'a to jamana bɛ bɔ nin gɛlɛya la o contraire o de a ka continuer ka ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ka ɲɔgɔn buruja. Or, donc, il y a donc, n'a fera que des bambins, des gens qui n'ont jamais fait de la politique, des amateurs, hein, pour faire la donc, comme on a bien mélégué, ça veut dire qu'on a fait voilà, il y a jamana qu'on a donc, un capot qu'on a. Ah, donc, Amélie Bella Tambo, ni Akoko élection marquée organisée pour un parti politique ou nous, ni premier ministre n'a gagné de wa, ou bien faire ko la wa, ou bien avec la toga, n'a d'une carani ni, finir à une aussi que la jette. Premier ministre, n'a donc à la famille à fond, n'a donc à Hakila, n'a donc à les militaires, non, qu'à Foko, c'est la fin qui est sans les partis politiques, nous fouillés au câble qu'on a. Jamais il peut pas faire ça. Parce que vous, il est trompé pour eux, ils pensent qu'ils sont politiques. Vous êtes politique dans le combat, vous êtes politique pour imposer donc la paix, même dans ça, politique. Parce que la politique que vous avez appris sur l'étendue du territoire national, c'est de sécuriser le pays. Donc maintenant, à moi blâmer, je suis désolé, Attigné. On devient hypocrite. Moi, je ne serai jamais hypocrite avec vous parce que nous devons attendre un ballot, en d'accord au boulot. Comme nous devons tout faire, mais Allah devait faire des affaires de ballot. Donc, Nata Tchania, parce que Mauma Daka est bien, Nata Ibo sur Nata, Ot Seka Founy Mboye, Atseka Founy Mboye. Mais about Tadeke, Akarato Tangada, Allah Bain Sayaye. Donc, il faut que les gens comprennent ça. Donc, maintenant, nous m'avons Nanako parce qu'un manque sombre Beke, Feigné, Kalonkan, Kalamantia, donc c'est l'échec patent. Les hommes politiques doivent comprendre que Diamana de position on ne doit pas laisser One donc nous imposer quelque chose parce que One lui-même il connaît rien dans ce domaine. Parce qu'on a des sénateurs donc One est période mais depuis Amadou Toumantouré, One est période mais depuis Moussa Traoré, One ma délégation mais One nana de Katakabo Dien comme nana Kananaï parce que lui n'a même pas souffert. C'est pour cela que je dis que souvent c'est révoltant. Il dit que donc le changement que tu veux imprimer doit be bon wo nana nata kana wo sunugolem ba ngata donc ka wuli ka bo sunugola kana ngata donc abe faka yele même ke obe banko yele man. Donc aujourd'hui en situation ces hommes politiques qui se sont battus pour que yele man ka continuer
vous avez le soutien du peuple. On va continuer. Nous togo halsa ambo konna danya ka fo koni wasablon konna na kuma chama fana forai ni oye ka fo ko obena aywa femi jamana konna irela foli chama bi munu kan ka ke transition konna na transition mena se kan num bela jelenke nu togo ka se ka mimeta malidu ni dungo be sabu ka daga nya bala ka fo M5 pere ko ka transition chi ko ka da kulunchi nulu be ka fere woro boloda u bena o bara u bena premier ministre de ma o bara la parce que nya ko chama yi bolo fla korta ni ye jatimne ke ngada ma keme olu sona ka fo ko premier ministre hakilna me fo ngada ka be se ka ke ma nani olu ko ngada donc ko lu tala ba sara ngada donc olu ma so botina ko lu yera mine ni ye jatimne ke wala ngada be hakilna chama fo donc ya fo chiko me ngada donc M5 mo ko ngada donc hakili jagabo ke parce que ñoo do fonga donc ni kele position le je ma fla de be kele na min to be fe bubu drongata min to be fe ngata donc ibe kakatui parce que le mot ta dogo mais au konna na on ye kele mi ke depuis au départ il fallait que ibe kakata parce que ibe ka e jamana chi ay dambe chi ko ju horonya chi halala ya donc kalamana donc ay jamana ke ngata donc ça veut dire jamana chi keta ale wode ale te jamana jojo keta notre morbo keta dalebea morbo min ke ngata donc tous les autres sont fiers de ces keta là parce que ñoo de fangata mais ale jamana chi keta donc anana ka jamana dambe chi kanga horonya chi donc min kada ale ngata donc c'était un complexe donc barakon na ngata donc anana ka jamana bla yoro ngata donc en opposition là dès au départ depuis 92 depuis 1992 an y'a fɔ ŋa tɛ bɛɛ ye ŋa tɛ k'a jɛya an kɔni ye cɛ in ti se fɛn na ne m'a dogo donc an ma deli ka bɔ kɛlɛ la ɲɔgɔn fɛ an y'a fɔ n'a ye jamana ta ka d'a ma a bɛ fɔɔnɔ donc n ko a bɛ jamana latiɲɛ a bɛ jamana lafuruku donc o daminɛ ka se bi ma ŋa tɛ donc an ma fili ŋa tɛ donc a kɛcogo la a nana ka jamana bila yɔrɔ min bɛɛ b'a dɔn aujourd'hui ŋa donc min don an kan k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min ŋa tɛ baara tɛ se ka kɛ nkalon kan ça veut dire jamana bɛ problème de la problème bɛ bɔ cogo di hakilina jumɛn de bɛ na pour que jamanadenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ il faut que maliyɛnw ka sɔn ɲɔgɔn ye pour que k'a lajɛ jamana tɛ se ka kɛ ŋa tɛ ko maaba de tɛ yen o jamana tɛ se ka kɛ ko hɔrɔn tɛ yen jamana tɛ se ka kɛ ŋa tɛ ko halalaw tɛ yen jamana kɛra cogo o cogo ni maa min tɛ danbe dɔn ni hɔrɔnlankolon danbe tanw n'a fɔra ŋa ta k'o bɛ taa kalifa olu la ŋa tɛ fo ka dunuya wuli ŋa tɛ jamana tɛ jɛ donc parce que maa dɔ bɛ ni danbe b'o la o tɛ sɔn hali ni ye mugan d'o ma i bɛ n'i ka mugan dalen sɔrɔ ŋa tɛ donc o tɛ maga la kɔnɔ k'a fɔ ŋa tɛ donc k'an b'a ta k'an b'a remplacer sini donc n'i ye jamana b'o kɔnɔna na k'a di dɔw ma maafɛnmaw ma i ye jamana kɛ ŋa tɛ jamana fusku ye mais n'i ye jateminɛ kɛ ŋa tɛ foyi tɛ bala anw na parce que min na ko in ma kɛ jɛya kan ni ko ma kɛ jɛya kɔnɔna na jamais ŋa tɛ i tɛ sɔrɔ ka solution sɔrɔ solution tɛ sɔrɔ la fɛn fɛn ma sigi jɛlenya kan a laban kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye kamana fili ye bon nun togo halsa an bɛ taa ni Amadu Aya Sanogo an bɛ taa ni ale ka kiri ye kiri in kɔni a bɔra dɔgɔ kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ tiɲɛ caman kiri in e ɲɛ b'a taabolo la cogo jumɛn na a bɛna kɛ ka délibéré k'u bila de wa ou bien a bɛna kɛ cogo u bɛna hakilina min y'a kan n b'i fo k'i barikada Aya ka tiɲɛni Mali kɔnɔ Aya ye min lase Mali ma Aya n'a ka mɔgɔ ye min lase ŋa tɛ jamana danbe ma bi a mɔgɔ kelen kelenw bɛ yen n'o ye Jaw ye Jaw jɔn assemblée président CNT président coup d'état kɛra ale de tun bɛ maaw ɲɛfɛ bonya n'o ye ministre de la sécurité coup d'état mɔgɔ tɔw mais n'i ye jateminɛ kɛ ŋa tɛ o ye min lase Mali ma o ye Mali armée ci bogo armée na fɔlɔ n'i ye armée soldat kelen nɛnɛ a b'a fɔ yan fa nɛnɛ kuma fɔ ten ni i bagala ŋa tɛ donc lakuru kelen ma wula fɛ ŋa tɛ o bɛna a ka quartier bɛɛ encercler maaw ma bɛn u bɛ ba dɛbɛ gosili da quoi l'esprit de solidarité, l'esprit de camaraderie. Aya y'a ci ka bɔ armée na. Aya taara a n'a ka mɔgɔ ka taa bere rouge mɔgɔw ta ŋa tɛ an y'a image hali bi ŋa tɛ a ye mɔgɔ traumatisé Mali la. coup d'état kɛra don min ŋa tɛ donc Kati ŋa tɛ o bɛ mɔgɔ minɛ k'a siri k'a tɛgɛ siri k'a sen siri ka taa bɔ mobili kɔnɔ i n'a fɔ bagan bɛ cogo min k'a fili ka da dugu ma ŋa tɛ o b'a koronto. ko n'i sara ŋa tɛ k'i sara Maliko la ko fu y'i ta. o y'a sɔrɔ falen b'u ka dulɔ a n'u ka ziɲɛw la.
aya mafa aya aya armée ci aya wo aya nunde nana ngata ka jamana tangata donc min kado ni ngata ka ketch wati damani ko bero ruzu mo ngata demsene mi nolu nam to nyo former ka bo ngata donc mo bo ngata donc kanu former ngata c'est des meilleurs les tireurs d'élite de l'armée et ni hakili bala ngata donc 22 secteurs lama mentumbe nere en tant que chargé à la communication du ministère de la Défense, à une cérémonie organisée avec les béros rouges donc à Kati. Pour une manœuvre qui est en train à une position qui est donc les jeunes là qui ont été formés, qui sont là, au lieu de tirer donc avec au bout position là, au bout tirer. Au bout wule qui a tiré, au bout d'accord couru qui a tiré, au bout politola au bout tiré, c'est ces meilleurs. Les 25 des éléments qui ont été formés pour l'armée malienne, les vrais commandos de notre pays, les sauveurs de notre pays. Aïe, Allah mina anaka bandu anaka délinquant, au fuseni au do tola. Faut pas faire ko rafale kanga wule mo kata adama de mina ngata ko filmer, ko botele la, katla ngata kata foka ka vidéo ke ka kambo be faka ko fente boala. Fente boala. Hepwe. O aya anaka moko ka maw mine ka tanga ta donc fuseni to comme asini ini do ñu ko rencontrer ah effectivement aya chi wallahi rafal ka ke adama de una ngata adama de faka ina fo bakan ka mo gore bloko ka ra ko not se rafal ke ci ko la ko sa ke to la ka amine tuguni ka ci mo gola e maw be tlaka sigi ngata ñu do fo be ko jala kura diro yere ma ko jala diro ma mo be rouge mo o kan ka famia o fano baw Mami Fala, c'est des Maliens, ce n'est pas parce qu'on le déroule, c'est pas parce qu'on le mousseau, c'est pour la morale du Mali, c'est pour la dignité du Mali. Ni kira jamana ou jamana une solution masara ou jamana tachiana. On ne kira pas nous voilà mais. Et donc il faut une justice. Milliers Fali qui tous ceux qui sont impliqués dans l'assassinat. Doivent répondre de leurs actes. C'est pas parce que Villa dira, ce n'est pas parce que Ouad dira, parce qu'ils ont touché à quelque chose de sacré. Mali Dambé, Mali Horonya, Mali Halala, ou Magala Kurana, Kolo de la, Kurana Koniye Mogofra et Kangafra. Ou Aya. Ou Mogotou Aya. Ou Magafra Aya. Parce que je ne peux pas comprendre que le malade mental, ça veut dire s'il est normal, il se gagne dans l'armée malienne. Surtout, tu as été formateur. Et à fois, même si on arrête quelqu'un sur le champ de bataille, donc tu dois le protéger et pour que tu juger. Ces bandes de criminels, des assassins, au lieu de jugement et aujourd'hui Aya est considéré comme l'homme le plus gradé de l'armée malienne. Oui, général 4 étoiles. 4 étoiles, oui. Malikono. Ce jeune qui a été bombardé du galon de capitaine donc à général. On parle de ce Aya. Le peuple malien attend un jugement. Le jugement pour la cohésion de l'armée. Depuis les Kerangata armée Konana, depuis les Kerangata armée Konana, armée Kerangata Yeko Fly. Ayanga armée Tchien, Ayanga armée Dambitchien. Et Mando Kero Konana qui ont dit Ayou Farako Fentala. Kanga Beroujichi. Dans tout pays, les commandos c'est des hommes et des femmes bien formés. Tout le monde n'est pas né pour être commando. Des corps d'élite. Notre bébé Faraboko Imbana. Au Mogo là-bas, mais Tora, au Berouzu de Tlalaga Fara aussi, Ibrahim commandement plus de 100 et quelques personnes. D'autres ont travaillé qu'à faire Berouzu Kachikapoin carrément. Au lieu de tomber, c'était à ma femme Bobolo, au lieu de peine avec cours de Kadoma. Aujourd'hui, on a essayé de beaucoup sur pensant que il y a Chidori. Moi, c'est que vous faites au Fagan, moi, c'est que vous faites
Tout le monde n'est pas né pour être commando. Un commando est rare. Un commando, ça fait 5 militaires. Et un commando, elle devait Congomoy. Un commando, elle devait se faire Farabou, Kato libéré. Un commando, elle devait Kanchi. Un commando, elle devait tout sécuriser. Le meilleur de l'armée de terre sont envoyés pour être des commandos. Les meilleurs, ceux qui tiennent, ceux qui sont tenaces, ceux qui ont une capacité, ceux qui ont une résistance, ceux qui sont des hommes, ceux qui sont des hommes d'honneur, et ceux qui ont l'endurance, c'est eux qui sont choisis pour être commandos. Tout le monde n'est pas commando. Et au Temsenou de Minanakata, à Mougouchoula, au Mougouchilin, les gens veulent négocier politiquement ça. À Tébin, à Tébembi, à Tébensini. Il nous faut la justice. Parce que personne n'a le droit au Mali. C'est comme le journaliste qui a été tué vraiment. Ceux qui ont tué ces gens-là aujourd'hui au nom de circuler là, ces gens doivent être interpellés. C'est comme les 23 morts, ceux qui les ont tués, ils doivent répondre. On ne doit pas encourager des crimes. Il faut que des criminels soient éloignés. Donc, en bout de condamnation, nous attendons au nom du peuple, au nom des hommes dignes, au nom des hommes civilisés, une justice. Une justice. Parce que dans l'armée, vous n'avez pas le droit de tuer. Ni bise tout meta, kemanana. Ni tout mese bita torodi soufa. Ni tout mese tu allais libérer le Mali. Voici ce qui se passe. Je n'ai pas de sentiment en voyant des choses nous tarabotcho mi ngata donc du korla do nuka ça veut dire do yere kulela ngata o ka formateur o do faka ngata o kulela ko kana faka ndenkile mbimbolo kana faka musobe kana faka mbani fa do yo wolo den takade ayama ngata ko kata do lawula ka boss no wode la ngata kata do sen karle de tungata ko takado ngata ko kata o tara so de kato takele ngene mo so sur le champ de bataille o tara do mine fo ngata chambre ko no be sunu wala o do muso de wuli kadi do fawde o la c'est impardonnable. Sauf si nous n'avons pas de cœur et nous n'avons pas de dignité. C'est pour cela qu'il nous faut justice. Justice pour le pays. Justice pour l'armée. Justice pour l'honneur et la dignité des hommes. Que ces hommes-là comprennent. On vous a confié les armes. Vous n'êtes pas mentalement malade. Vous êtes des hommes. Donc, c'est pour cela pour moi, Aya doit répondre. Et il doit être condamné à payer ça. Et il doit être radié rapidement de l'armée. Mais c'est qu'à finir. Oui, je parle avec le cœur. Oui, kado jatere la ewa no togo okwana o ni jijima ngoni na kera ayabina mine ka datugu ninde wa ou bien ayabina na no fem ngonu putanye bu chamana yere buraka munu fosisa olube fangala wile bla bla oluma wa aya kanga condamné pour le moment ngata ka juge be parce que ba ngata avocat ngata hanni ma fa ngata donc ebi to o oui ma do tunde no jusqu'à présent anta do ani mami ngata di take ngata donc ama fa ma chodi il y a un commandant là o ya yele maka ke ah oui un commandant o ya yele maka ke ngata donc colonel il veut donner moyen sona donc o ya yele maka ke colonel donc o fa kala halishini ngata moto o tarodo donc donc on a donc shudo sur là mais il y a karambe document maintenant et aujourd'hui au tchela do pays qui sont pressés jugement kake parce que eux ils se reprochent absolument de rien ancien ministre de la défense au Rubala il y a des gens à adjoint en son temps donc ils sont pressés aujourd'hui jugement kake pour que Olu ka don parce que Olu m'a fait un faux Fuseni to ko yote Fuseni o de Rafal Gueye comme il y a Rafal Gueye et cher ngata kay Rafal Gueye ko jugement na sika so era kaya fo c'est-à-dire wala le ina fo lambe zirinda la sika fo te ko ni Rafal wilula katlaga adira bo mo mi sera faru wuli ci la ka senga mar fam no la tun ko mais ngo o tala o shu don tuma ngata donc ça veut dire ngata donc o minke
o yɔrɔ surveiller ka dingɛ in bɔ n ka ta ka t'o su don o su dontɔ la o y'o don bâche kolon de kɔnɔ n ka ta ka tila ka n ka ta ko wulu ninnu siw filɛ nin ye ka taa fo joli bɛ bɔ o kɔfɛ waliden kɛnɛman Allah des vrais hommes militaires dɔw den bɛ yen sisan olu denw filɛ o musow filɛ e k'a fɔ n ka ta jango i bɛ ka b'a fɔ k'an bɛ taa villa kelen d'o ma min y'a minɛ n ka ta villa minɛ n ka ta donc nous ça ce n'est pas notre problème ce qui est important pour nous c'est que il faut une justice pour le pays justice sigilen bɛ o de la n'i ye crime kɛ n ka ta k'a fɔ k'i pardonne ça c'est ton problème ça c'est le problème de leur famille ça c'est le problème de leurs enfants ça c'est le problème de la présidente donc des bérets rouges mais le problème c'est que nous voulons un jugement pour le Mali pour que désormais mɔgɔ wɛrɛ kana ɲɔgɔn kɛ parce que n'o ma kɛ fatɔ dɔ lakalakadɔ dɔw bɛ na n ka ta dɔn k'a ɲɔgɔn kɛ ça doit être condamné publiquement par tout le monde sauf ni n'an tɛ danbetigi n'an tɛ hɔrɔn ye maaw bɛ wuli ka jɔ ko non ko saya kɛra k'a banna ko tiɲɛnatigiw ko dugutigiw k'olu bɛ taa don o la mais aw bɛ faga tuma min aw tɛ yan n'aw woloden don n'aw yɛrɛ woloden don a bɛ ja aw ye wa comment on peut tuer les gens on devient des bandits d'hypocrites pour dire que non qu'on n'a qu'à kɛra ka ban k'an ka to ala y'a fɔ k'an tɛ ko mɔgɔ ka faga et de ɲin d'a ma i b'a bɔ tout simplement parce que vous n'êtes pas d'accord ça peut pas être accepté et c'est pour cela qu'il faut un vrai jugement pour que donc la situation soit gérée. C'est comme ça que je vois. Je suis désolé parce que notre walidenw de faga la. Ne togo amena jamana lakana ta fanfala la alsa est-ce que ka mun famiya an y'a k'a fɔ kosa in na an ka ministre ni caman taara ɲɔgɔn sɔrɔ Kidal n'o y'a jira k'a fɔ ko accord min bɛ kɛ na min signera Algérie ko o bɛna waleya o accord min n'o ka a bɛna waleya an y'a k'a fɔ drapeau yɛlɛla Kidal fan bɛɛ lajɛlen fɛ hali kulu sanfɛ yiriw sanfɛ mangoro sun na ntomi sun ninnu u ye drapeau siri a bɛɛ lajɛlen na Mali drapeau ayiwa an ma seconde dusajɛ bɔ an ɲɛ b'a la o drapeau kɔni u taara a bɔgɔtitɔla fana u ye fête ba de kɛ Kidali ye kɛra fête ba de ye autorité caman ɲɛna maa caman ɲɛna ayiwa an ka maaw bi yan olu sera ka mun fɔ o la ou bien olu y'a essayer ka tugu bari u sera ka sɔn o ma wa an ka wage lamɛn awe wage d'a ma an ka wage lamɛn wage yɛlɛma caman donna taabolo la ka daminɛ ni fɔlɔ ye bɛn bɛ an ni kɔnɔfɛmɔgɔw cɛ n'a bɛ f'o ma ko accord d'Alger o accord o tun sumayalen don barisa an ni minnu Mali ni minnu tun y'a signé o tun tɛ gouvernement ma o tun b'u dama ma bi an n'olu faralen bɔ ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko parti malien an ni médiation ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma sisan fɔlɔfɔlɔ la mouvement signataire tun bɛ yen gouvernement tun bɛ yen après médiation sisan mouvement signataire ni gouvernement an bɛɛ ye kelen donc sisan a bɛ fɔ ko parti malien ani la médiation o kɔnɔna na an yɛrɛ dama an malien dama an ye ko caman ɲɛnabɔ o de kosɔn a tun bɛ bɛɛ kɔnɔ mun tɛ se ka kɛ o ye min kɔrɔ ko feuille de route mise en œuvre accord mise en œuvre feuille de route an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an y'o dilan k'o bɛn transition direct ma o ye belebeleba ye an tilal'o la an tilala k'a fɔ médiation mɔgɔ ye an bɛnna ni k'a ɲɔgɔn filanan ye mun ye comité de suivi des accords an sera k'o kɛ Kidal mɔgɔ si tun tɛ se k'a bila i kunna ko tun bɛ se ka an y'o kɛ Kidal bi k'a yira mɔgɔw la ko Kidal bɛ Mali fɛ a ka di Kidal ɲɛmɔgɔw ka to Mali la a ka di Kidal population ka to Mali o sera ka kɛ Kidal bɛɛ tun bɛ yen an bɛɛ ye Maliko de fɔ k'a fɔ an bɛɛ ka sigi Mali la mun fana tun ma deli ka kɛ depuis 2012 fo bi o ye ka Mali drapeau yɛlɛn Kidal o kɛra nin waati drapeau yɛlɛnna gouvernorat la Kidal a yɛlɛnna sɔrɔsi kan kɔnɔ Kidal a yɛlɛnna ONU MINUSMA kan fana bɛ Kidal a yɛlɛnn'o kɔnɔna la o ye yɛlɛmaba de o ye yɛlɛmaba de mɔgɔ tun tɛ se ka bila i kunna ko bɛ min fana ye centre yɔrɔ ye Ɲɔnɔ ni Sevare ni Mopti ninnu o yɔrɔ fana la an bɛ ka ko kuraw daminɛ pour que bɛn bɛ se ka sabati yanni anw ka na fɛn fɛn tun bɛ ka kɛ u y'u se kɛ nka a ma sira sɔrɔ parce que fagaliw bɛ ka continuer terrorisme bɛ ka continuer dugu bɛ ka jeli mais an bɛ don min na ko bi initiative kuraw bɛ ka kɛ yen pour que bɛn bɛ se ka sabati Koro yɔrɔ ninnu na Bajangara yɔrɔ ninnu na Ɲɔnɔ yɔrɔ ninnu na a ma nɔgɔn mais tiɲɛ yɛrɛ la dɔ bɛ ka k'a la an bɛ ka ɲɔgɔn faamuya an bɛ ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin dɔɔnin a bɛ ka ko camanba de kɛ parce que n'i ko y'a ka bɛn il faut que sécurité ka kɛ il faut que développement kɛlɛ minnu bɛ yen ɲɔgɔn faamuyabaliya minnu bɛ yen ani u b'a fɔ minnu ma ko terrorisme minnu bɛ yen terrorisme ye ko gɛlɛnmanba de parce que terrorisme a mago tɛ population na a mago tɛ denmisɛnninw na a mago tɛ maakɔrɔw la a ɲɛsinnen bɛɛ de ma
donc n'o terrorisme ma kɛlɛ bɛn bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que terrorisme yɛrɛ de bɛ ka bɛnbaliya jugu nin ye bɛn sira daminɛ ma parce que a voyage fila bɛɛ la Kidal a fɔra ko Mali bɛɛ ko Mali Kidalikaw yɛrɛ de ye a ɲini gouvernement fɛ u ka taa Kidal ka taa lajɛ problème bɛ Kidal k'a lajɛ gouvernement bɛ se ka solution min k'a ko la o ye belebele ye fɔlɔ la gouvernement tun b'a ɲini k'a taa Kidal o tɛ sira sɔrɔ u ye anw wele de k'a ye na Kidal a k'a lajɛ a bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na Mali hukumu kɔnɔna na o de y'a to nin voyage fila a kɛra a fisayara kosɛbɛ parce que an ye ko caman ye an ye ko caman faamu o de y'a to État bɛ ka commencer ka taa Kidal donc ni État taara bɛn bɛ commencer ka na a fɔlɔ ye min ye gouverneur bɛ Kidal bi Mali gouverneur a sigilen bɛ Kidal gouverneur ka administration o bɛɛ bɛ na yɛlɛn ka taa sigi Kidal direction central minnu bɛ yen olu fana bɛɛ kan ka yɛlɛn Kidal administration ka bureau ni fɛn minnu bɛ k'i ye olu bɛɛ kan ka bila Kidal donc bi État kan ka taa dɔɔni Kidal o b'a yira ko Kidal b'a fɛ ka sigi Mali kɔnɔ Kidal b'a fɛ Mali u ka dɛmɛ comme u ye maliyɛnw ye o ye ɲɛta belebele de ye donc o bɛ a kɛ an bɛ se ka bɛn faamuya kosɛbɛ ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye mun ka gɛlɛn n'u kan ka fɔ kosɛbɛ san 9 Mali drapeau tɛ Kidal Mali drapeau sera ka yɛlɛ yɔrɔ 3 Kidal gouvernorat o min ye fanga yɛrɛ so ye Mali fanga ye so ye drapeau yɛlɛ n'a ye sɔrɔsi kan mun bɛ yen ni an ka sɔrɔsiw bɛ yen drapeau yɛlɛ n'a ye ani Mali hymne ani MINUSMA kan min bɛ yen drapeau yɛlɛ n'a ye fana o ye belebeleba de maintenant mɔgɔ dɔw bɛ yen ni olu diminen don a kɛra cogo mɔgɔ dɔw bɛ yen bɛɛ t'a fɛ dɔw mɔgɔ damadɔni bɛ minnu t'a yɛlɛ fɛ olu mɔgɔ damadɔni minnu diminen bɛ n'u ye drapeau lajigin o ko min man ka jate minɛ mɔgɔ bɛ k'o de ye kosɛbɛ drapeau jiginni yɛrɛ ma mɛn a jiginna yɔrɔ min na gouverneur ani mouvement signataire minnu bɛ yen u bɛɛ wulila k'u jɔ o yɔrɔ bɛɛ la ka drapeau la yɛlɛ a nɔ la an bɛ yɔrɔ min na ko bi drapeau yɛlɛnna tun o drapeau yɛlɛn mɔgɔ kan k'o de ye mais ni incident fitinin mɔgɔ bɛ ka o de ye kosɛbɛ mais mun kan ka ye kosɛbɛ nafa bɛ mun na o ye hali sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan drapeau bɛ nin yɔrɔ 3 la Kidal mun bɛ yen an b'a daminɛ kɔrɔn fan fɛ o kɔrɔ ye min ye an ka yɛrɛ k'an bɛɛ maliyɛnw ye an ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo k'a fɔ ɲɔgɔn ye ko mun ka gɛlɛn an ma o ye mɔgɔw ka sabati ka lafiya di mɔgɔw ma mɔgɔw ka se ka balo hɔrɔnya kɔnɔna donc an b'o kuma fɔ an bɛ k'o baaraw fɛ ani ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye accord min n'a signera ni a accord nana a lafiya min bɛ se ka se population mɔgɔ n'o ye cɛmancɛla ye o fana la c'est ka fɛn kura bila yen pour que mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya ka lafiya donc o ko ninnu fana bon mun yɛrɛ ye Bamakɔ n'a lamini ye ani ka taa ka yanfan ninnu fɛ an bɛ ka furu ɲɔgɔn kɔ a fɔ min ma ko grand social o fana la mun kan ka kɛ ka mɔgɔw lafiya gouvernement bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn ani k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye an yɛrɛ maliyɛn dama don an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali dilan an ka taa. Merci ala ni ye mɔlɛ ko ye ne t'a répondre ni ye mɔlɛ kuma parce que ayi ne t'a répondre a ma fɔ ko bɛɛ yɛlɛlen ko drapeau bɛ an bɛ don min na ko donc et puis an ka information na an bɛ min préciser nka taa comme sécurité yɔrɔ la n ka maa min bɛ n'o y'an ka USL mɔgɔ ye nka tɛ donc comme an y'o fɔ an ka mɔgɔ bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ awɔ a fɔra ko Bandiagara attaque min kɛra kunu mɔgɔ 9 de sara mɔgɔ 9 de fagara et puis n ka donc le ci nana sisan an tun ma bilan sɔrɔ ani ko mɔgɔ 8 ko de banana an bɛ dugawu kɛ n ka taa donc pour que Ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen wage kɔni vraiment ni ye mɔlɛ ni ba maintenant i ye ko dɔ fɔ o se ka taa i ko n ka taa CNT ci awɔ CNT ko ka CNT ci anti M5 mɔgɔw ka taa u ka hakilina bɛɛ ye an y'a kɛ bakuru ɲɛ kelen ka kuma di bɛɛ ma an ye kuma di Modibo Sidibé ma an ye kuma di n ka taa donc Jara ma an ye kuma di Choguel ma an ye kuma di Demba ma miniti 7 ɲɔgɔn an k'o lamɛn kosɛbɛ an ka taa n'a ye awi a b'i bolo dɔɔni fara لا يقول ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما اليوم أمسين تمقلوا على بروفيسور أمك كلام من الدور فسقط كلام أمك كلام من الدور جمعنا كلام أمك ولد جاي من الدور هرنا كلام ولد لارا جوما ولد لارا مسوما ماما ولد نيكا دينه ماما ولد نيكا دامبيه ماما ولد نيكا جوراي ما ولد لا دكانا مالي
kunfɛ kuma tɛ n'an bɛ kuma ta an bɛ to ka kumakan min fɔ arabukan na an b'an jigi sɛmɛ ɲɛnɛmala min ti sa ala kɔ ni jigi sɛmɛna ye ka b'a tɔ bɛɛ ka nɔ an ko fanga tɛ yen fɛɛrɛ tɛ yen se tɛ yen fo n'a kɛra ala ka se wa siga t'o la a laɲinina pour que bidon in kana se a laɲinina pour que nin jamakulu min farala ɲɔgɔn kan le 5 juin sur la place de l'indépendance une place historique importante pour notre pays a laɲinina nin jamakulu in kana to kelenya la u faralen kana to ɲɔgɔn kan yaasa mali ka kisi mais ala ma sɔn ni ko girinna kuma o kuma kɛlɛ bɛ tɛntɛli de kɛ a mana girin kuma o kuma tɛntɛli bɛ kɛ mais insha Allah fɛn o fɛn donna kɛlɛ in na mali ko kama danbe kama hɔrɔnya kama ni ala sɔnna ma n'a tɔ tora mɔgɔ kelen de kɛlɛ in bɛ se a dan na mali b'a ɲɛ sɔgɔmada in na ka foli lase bamakɔ tigiw ma ka foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase danbetigi bɛɛ ma ka hakɛto ɲini an ka laadatigiw fɛ ni o ye jeliw ye olu de ye kumatigi ye n'i y'an ye kuma la olu de ye kumatigi ye M5 RFP a ka bi sɔgɔmada in na fara ɲɔgɔn kan an mɛnna an bɛ jateminɛli la kabi baara in daminɛna M5 RFP kɛra ŋaniya ɲuman ye min ɲɛsinna maa minnu b'an kunna bi ko faso marabagaw kabi n'olu tɛ yen kabi u ye jɛkulu min sigi kolonɛli jɛkulu min sigi kabini organe ma bila sen kan foyi ma bɔ M5 RFP bolo ni ŋaniya ɲuman ni proposition tɛ ka ɲɛsin ma mali kura sɔrɔli la nka bi an nana ye k'a fɔ o ŋaniya ɲumanya ye o filɛla u bolo i n'a fɔ fugariya walima kodɔnbaliya walima k'u fɛrɛla an ma ayi u ma fɛrɛ anw ma mɛ u ye dingɛ de sen ka bila u yɛrɛ ye u bɛ bin min kɔnɔ fura t'a la mɔgɔ o mɔgɔ san 7 kɔnɔ minnu ye anw bali kɛnɛya la san 7 kɔnɔ ka jamana fan bɛɛ kumada kɔnɔmada san 7 kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye fɛn bɛɛ ta ka ɲɛsin u yɛrɛ ma ka ɲinɛ jamanadenw kɔ n'o de kɛra olu taama ɲɔgɔn ye transition in kɔnɔ k'o ko ka tila ka ɲɛ ka sɔrɔ cɛ dɔw bɔra tile kɔrɔ ka bɔ san kɔrɔ ka bɔ minɔgɔ kɔrɔ ka marifa ci u la u ka faso ko la fɛn foyi t'u bolo k'o ko ka laban ta o de la dalu bɛɛ sɔrɔlen kɔrɔ M5 RFP bolo k'a fɔ tiɲɛ na ninnu bɛ ka taa ni ko in ye cogo min na o tɛ taa cogo ye maliyɛnw wulila ni min ye M5 RFP ko a sera a dan na a sera a dan na k'a f'u ye ko mali in tɛ olu ta ye ko l'ont démenti aujourd'hui. Depuis 6 heures du matin, les Maliennes et Maliens ont pris d'assaut le palais de la culture. Ils ont trouvé les lieux encerclés par des militaires, des gardes, des policiers, des gendarmes avec des véhicules militaires. L'objectif c'était d'intimider les Maliens, d'intimider le M5. Ça a été un échec. Pour un meeting prévu à 10 heures. Ce n'est qu'à 9h30, 10 heures que le siège du palais a été levé. Donc tous les militants qui sont venus entre 8h et 10h, la majorité finalement a préféré se retirer parce que nous avons dit à nos organisateurs d'insister auprès des jeunes, aucun acte de violence. Je dois remercier et féliciter les militants du M5 qui ont fait preuve de retenue. Nous allons gagner ce combat sans violence. Aéroport Somachiwa, mais à Digira Chibaola ne Tungoye, Bukana Jongo Dondola avec mais k'a fɔ a cili diyara ɲɛ o tɛ dɛ ne tun b'a fɛ u kana jɔ de mais jɔn y'a di maire minnu y'a di u bɛ min u bɛ si u ka so olu ye mun kɛ o ye surɔfɛnw de minɛ surɔfɛn de ye Mali sariya faga dɛ o surɔfɛn kelen in de bɛ élection mun bɛ nalen a bɛ labɛn n'o ye an sigilen bɛ k'a tigiw kɔnɔ minnu donna marché kɔnɔ ko contrôle des travaux ka miliyariw détourné b'a dossier dɔn an bɛ bɔ n'a ye f'u k'u kun labɔ an ka élection na u k'u kun labɔ ni cɛw don u k'a kɛ u ye wari ta ka taa di minnu ma an ɲɛ b'a la mun ye hali problème don an ni diinɛ mɔgɔ dɔw cɛ parce que a nana kɛ diinɛ fana bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan olu fanga ta k'i ɲɛsin jamana la k'a sɔrɔ ko o tɔnɔmada i bɛ marché di n ka mɔgɔw ma i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan il est temps k'an ka nin bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ye tilennenya la siranya t'a la ala mana o kama ala m'o fɔ an ye
ka mɔgɔw fara i ka ala tɔgɔ la ka sɔrɔ ka taa fɛn ɲini jamana nafolo k'i ɲɛsin o la ko taa n'o ye an tɛ sɔn a ma wa o de kun buguna an ka san tɛmɛnen ninnu kɔnɔ parce que caman fana y'o faamu diinɛ kɔnɔ ko n'i ye jama sɔrɔ fanga b'i lamɛn ala tɔgɔ bɛ taa ka jama ɲini mais a bɛ taa kɛ kumalan de ye fanga kɛrɛfɛ. Il est temps qu'on arrête. Il a dit dans son discours d'investiture, je ferai tout pour que l'impunité zéro soit la norme. Je le cite, je ferai tout pour que l'impunité soit la norme. Car, dit-il, l'argent public est sacré. Mesdames et messieurs, cette parole donnée, cet engagement, ce serment de Bandao a-t-il été respecté? De l'impunité zéro, on est passé à quoi? On est passé à quoi? À zéro punition. De l'impunité zéro, on est passé à zéro punition. Prenez le cas de l'avion présidentiel. C'est zéro impunité ou zéro punition? Zéro impunité ou zéro punition? Zéro punition. Prenez les avions militaires. Zéro punition. Prenez les équipements militaires. Zéro punition. Prenez la loi de réforme militaire, les 1200 milliards. Zéro punition. Les engrais relatés, la braderie du département de l'État, partout c'est zéro pointé. Zéro pointé à Badao pour la lutte contre la corruption. Zéro pointé à la transition dans la lutte contre la corruption. Quelles sont les exigences du M5RF? Dama anitle la kawya eredama anitie aukanalila machara mais nambeta sira do fe anga do fo noy aw yuli ka jomi ke ko jamana kunde golum ka atese ka to kan fo jamana ka yelema aka yelema kuma ka di joma kuma ka di jamana denw de da kan ka do u b'a fɛ ka min kɛ jamana ye u ka yi ka fɔ an tun bɛ ta kunu mun y'an kɛ tan bi an bɛna kɛ cogo di sini an bɛ mun labɛn ka ɲɛsin u ma u mana fa ye ka mun cogo cogo nin de ye refondation ye nin de ye refondation ye an ka fɛnw sigi sen kan minnu bɔra an yɛrɛ la an b'an yɛrɛ dɔn minnu kɔnɔna la institution administration an b'a yɛrɛ dɔn minnu kɔnɔna la ni citoyen bɔra ye ni fɛn ma kɛ citoyen ta ye a bɛ kɛ jɔn ta ye ko fanga bɛ sanfɛ a bɛ sanfɛ jɔn kama a tɛ sanfɛ aw de kama wa ale bɛ se ka décision ta cogo di jamana taabolo dɔw la aw da ma don min na o bɛ se ka bɛn o tɛ bɛn o de y'a to an y'a fɔ ni transition nana u y'u ban refondation ma u y'u ban dialogue national de refondation ma dialogue y'u taar'o kɛla maintenant u bɛ k'o de ta k'u bɛna n'o ye mali bɛɛ da ma don min na min ma lajɛ ka mali sini sinikɛnɛ ɲini fo ka kuma fɛn dɔw ka ten ani fɛn dɔw bɔra la minnu ɲana fɛn caman bɔra la an se ka baara kɛ ni o ye bi bari aw ma sigi ka kuma nin de ye assise nationale de la refondation ye ka bɔ duguma ka se cɛmancɛla la ka yɛlɛn sanfɛ anw maliyɛn an k'a fɔ an b'a fɛ min an ka jamana ka kɛ sariyaw bɛ kɛ cogo di an ka lamɔli bɛ kɛ cogo di an ka tabiya min kan ka don an ka fanga taabolo la cogo min na nin de ye refondation ye n'u y'a fɔ ye ko mali kura nin de ye mali kura ye sariya de bɛ bɛɛ sanfɛ bɛɛ kan k'i bila sariya jukɔrɔ sariya min bɛ boli ne kan o de kan ka boli bɛɛ kan n ye ɲɛmaa ye jamana hakɛ dɔ bɛ d'i ma i k'i ka ɲɛmaaya baara kɛ mɛ a t'i fisaya ni kɔmaw ye n'o faamuyana kaban olu ka baara fɔlɔ tun kan ka kɛ mun ye procédure mun bɛ sen na adamaden minnu bɔnɛn'u min na faso jɔli ko la u ka wulikajɔ fɔlɔ tun kan ka bɛn ka se ka o procédure nin k'a teliya kosɛbɛ maa minnu ye dankari kɛ an ka hakɛw la u ka se ka ɲini k'u kiri joona walasa an ka bɔ injustice tant que o justice ma bila place n'an ye fɛn o fɛn kɛ an bɛ taa sariya kɔfɛ n'an dun taara sariya kɔfɛ a ɲɛ man di an bolo dɛ. n bɛ sigili min na n tulo b'a la n ɲɛ b'a la wa mɔgɔw bɛ don ka so ani tile ne n'o bɛ kuma. ayiwa awo an b'i fo vraiment ayiwa commentaire jumɛn b'i bolo ka se nin na ma. mais ka imam lamɛn ka sogɛl lamɛn ka Koniba lamɛn ka Modibo Sidibe lamɛn ka maître Demba lamɛn nin ye résumé commentaire o ye kumaba min fɔ an y'o ta parce que information na n'i b'a di min yɛrɛ ye kuma ka ɲɛ olu da ka tɛmɛ ne donc pour ka se ka fɛngɛ parce que aujourd'hui an bɛ surprise min kɛ an bɛ tila ka kawuji mun a ye révélation min kɛ n ka tɛ donc an b'o di ka tila ka di k'o bila a ka répond donc an bɛ yɔrɔ min si tu permets an bɛ kawuji ta an bɛ kawuji ta kawuji an bɛ kawuji lamɛn donc a ye min fɔ donc n'an ye kawuji min sɔrɔ donc an bɛ a di. Les gens ont compris, les gens savent qui tire derrière les ficelles. Mais ne va do da robena. Donc vous le connaissez mieux qu'à oui. Qu'à fond, je prends l'opinion nationale et internationale à témoin. C'est moi si nous me mingaro kata kala yoro. Moi je suis légal devant l'État. Nous la sauvé à la cour de là. Il manque à trancher.
ni à la côté, que l'État tranche, qu'il saisit le ministre de la Justice pour dire que Issa Kaoundjim n'est pas légal à parler et agir au nom de la sémence. Et si le ministre de la Justice, ou bien le procureur, ou je ne sais quoi, que la justice fait une décision pour dire que Issa Kaoundjim n'est plus légal pour parler au nom de la sémence, comment on va? Si réellement, ni sur légalité, ni légitimité, ni basi bebuko, ka beutaï. Oh, quand on a basé, nous avons sémence, on va tourner à la fia. Parce que même Minabissa, c'est assertif. J'ai dit je soutiens la réussite de la transition et je soutiens l'imperturbable patriote Assimi Goïta. Quel est le problème? On a manifesté ou on a manifesté. Bénitavant, où est le problème? Donc vraiment, c'est de la provocation. Donc où est le coup pour vous donner ma version des faits? Moi, il y a une introduction. Il y a une Vas-y. Voilà, donc on est Moussa Konaté, maintenant il y a Foro Tinguila, il y a Krofo la Mélène Kofé, il faut qu'il y ait un coup de caquet, il m'a mis penché. Il y a là, il va faire un bout de fond. Problème bam, c'est ma la vie, il m'a balé à l'époque. Mais mamie, oui, il y a le Folo. Il y a le Flana et mi. Issa Kaoundjim, ou Bora ou la Sédiké Kafou, qui était coordinateur général, CEMAS coordinateur général, ou où il y a une possibilité de Koubnata. Dans l'ouïe de Bibolo, il est là, il faut que nous mangeons la taille. Oui, il y a le flan, Savana et mi. Il faut Mohamed Saleh Atoué, pour des coins coffee. Fin du mai de Baa, il y a un tiki Kafou, Mohamed Saleh Atoué, des coins coffee. Mais, il pas de. Oui, non, il y a un problème. Il go Daloudiman Membolo, imam ka position là. De fois. Mais nous Daloudio, côté on a une élection là, nous même manganti là. John Moula mi mata élection là. Quand même a tranché pour moi dans la élection là. Bon Chimane c'est une élection pour là. Okera c'est massif de là. Même na ka mo franyo ko boko boli mabo. Okera c'est massif de là. Bon. Mais c'est moi, c'est le lancement que Domi parlait de la culture là. Il m'a dit quoi était là. Donc, né à Domi, la démission de l'IBK et son régime, ça c'était au nom des coordinations et mouvements associations de l'imam Diko. John il veut la Gadjoko Mounayasi, mais nous nous remercions comment. Donc, allez savoir le reste. Flana est miné, quand Salia est dedans, mais vous témoignez de venir là. C'est tout avec assez heureux. Je ne veux pas arriver comme il est ministre de la République, je ne voulais pas l'incriminer. Mon Mimbala qui est là dire que Kouelil a été mandaté pour mettre le bureau. Le docteur Sissé. Mais le docteur Sissé, c'est l'homme de main de Salia. Pour que Neka au bureau là il y a 3 mois, c'est avec l'aval de Salia. Avec la Soubassi la Domi, quand on avait voulu organiser la journée, c'est-à-dire que l'implication de la jeunesse pour améliorer la gouvernance. À Benani Fali Tchama, l'imam a demandé pour des raisons de deuil qu'on a annulé. Docteur Sissé dans la ODC. Et quand Salia a été nommé ministre, il y a Salia Ma. Moi, Salia est Tara. Maintenant, puisque tu ne peux plus partir aux réunions, là, il y a Bora, avec l'accord de l'imam, il y a un fois papier au Bembolo. Ani, comment il s'appelle, Badra. Là, il n'a pas signé, mais Badra a signé. J'ai dit maintenant, puisque c'est Badra qui était le secrétaire politique, et puisqu'il est parti, mais puisqu'il était, je sais que tu es très proche de l'imam, donc je te demande humblement, il y a mon proposé qui est proche de toi pour que nous, la secrétaire politique, il dit qu'il ne voit pas d'objection ni d'inconvénient à Sissé. Ni Sissé blanc comme secrétaire politique. Tout le monde dans la cour, bon, moi, c'est moi si courant te cassera, dit te cassera, les gens viennent chaque fois faire des revendications, d'accord, moi c'est bien, moi, le courant me sera dépassé, me dit, qu'est-ce qu'on fait pour que les gens ne payent que les côtés. Non, on est à Mouta, ça parce qu'il y a beaucoup de nouveaux arrivants, bon, Moutara, comme toi, tu es secrétaire politique, fais-moi une proposition d'ajustement de bureau. Au niveau d'État. Nous allons faire une proposition qui parce que les textes me permettent que nous remontions 4 réunions à justifier. Mais nous sommes ça, donc nous devons faire une proposition. C'est une proposition. Nous avons les Faranonga, qui est un coup d'État que nous.
et au travail réunion assez la yoromina ne va kalama salia va kalama je l'appelle mon salia moi c'est tout du mana aller faire une réunion sur mon dos quand si c'est plaque ta réunion pour essayer de dévaster mais salia ga koube ne va donc parce que c'est lui qui est derrière Salia qui veut être candidat aux élections présidentielles qui veut être candidat de la demande c'est lui qui est derrière Salia le sait je le sais notre faut aller chercher Salia avait mis une fois Nebo Kalamon. Et c'est que Salia ne sait pas comment Tchaman faut arrêter le mbé. Mais moi je ne vais pas divulguer ça. Akasabali donc. Akasabali. Moi je l'ai à toi. Je me dis qu'il est intelligent. À la famille. Moi je soutiens la transition. Je suis avec le pouvoir. Donc son implication était de faciliter. Mais Salia a dit maman. Quand faut salir na ta imam bara ko mi kasu imam la ko ko ma de do da ne imam jara samu ne salir ati ko de bola ma parce que ne mu fo aller à kila ko meno de ke on a en guerre quand on est en guerre faut être stratège ça n'y mi fo ataro de fo compter sur masiko là donc ma certain fo de là donc vraiment bon il faut me reprendre la semas do buru comme au blaye pour fera ademaka et puis voir les élections présidentielles c'était ça. Parce que lui, il veut se faire, il veut parce qu'il y a des noms qui ont des bourdeaux. Nous avons des bourdeaux. Attirer une fois Adema Kola Nebodo. Quand moi je dis Adema 1, 2, 3, 4, 5, 6 et leurs alliés là, mais donc je deviens une cible, il faut m'éjecter par tous les 1000 moyens. C'est politique. Vous pensez que moi je vais me coucher? Et même tous ces gens là, mais après de Galadien, c'est lui qui se dit intermédiaire là, il est de quel parti? Si c'est, mais il est de Parlement. Alors, Sali a mis Nabo, on a Sali à de la gros grand gré. Nabo de là. Bon, donc, du coup, je pensais que Sali allait avoir l'intelligence de ne pas aller très loin. Et puisqu'il n'a rien compris. Donc, Lutemundo, ce qu'ils ne savent pas, ce qu'ils ne comprennent pas, c'est dans cette affaire-là. C'est-à-dire que c'est lui qui a tiré premier qu'il a raté, alors que Balkele ne l'eau. C'est comme Kobo tire de l'eau. Que le Mibolo, que l'on y tatine à Diato. Moi je suis politique, personne ne peut m'empêcher de parler. Donc on est à tuer, parce que je ne voulais pas le mettre dans une situation difficile. Je me dis que c'est un jeune, il est intelligent. C'est la garde aussi, moi c'est la tête à imposer. Ça a été une raison qui est tellement voilà là. Il faut comprendre de plan, il y a celle là, celle à tête au fouille là, avec Kobe là. Non, moi je ne suis pas là dans ça. Allez voir nos confrères de presse. Non. Tout le monde vient avec un passé. Je me dis c'est un jeune intelligent. Il a de l'avenir devant lui. Mais je ne savais pas qu'il va tomber bas comme ça. Donc, à l'honneur de Mina, à nous venir Mina, mais ils ont tiré, ils ont raté. Parce que nous n'est à fouiller. Moi, c'est Massiko, c'est le dernier de mes soucis. Mais j'ai dit qu'on ne me traîne pas. Nous tu as fouillé, nous y a que nous revenons à Ramadia. Nous avons Farouka, Kardouma, Galama, Asra Mangana. Ah, c'est Mangana. Mais Kana. C'est ma cigarette, c'est pas cigarette. N'est pas la chema cigarette boulot car que siège. Et t'as des femmes, il y a des éviter que non autre image. Non, de n'aquila n'a comme ils disent qu'ils sont légitimes, ils sont légaux, ils sont ceci cela. Mais non qu'à créer un siège ou construire un siège ou qu'à faut dorer n'avoir qu'à presser le capoya laisser moi si siège à baba. N'est pas tout mauvais. N'est dans date voilà. Moi j'ai d'autres chats fêtés. Mais parce que d'abord, c'est qu'il vit de la publicité. Parce que là, pour nous, les médias vont s'intéresser à eux. Si on coupe ta circulation au Karam, vous avez vu? Si on est bon là, ça. Comment on voit ça? Ici, à côté, nous, on met qu'à faire des cours, qui est devant le type de Tchafa. Pour ça, vous avez qui doit nous tourner, mais pour des types de conférences, qui vont nous connaître, qui est trop fort. Comme il m'a dit avec il y a Jaffa, il y a des fois. Plana, il y a une fonction. Comme il y a tout le monde, il y a des cocots, et il y a des cocots, et il y a des cocots de corps. La première, il y a un café qui est du et fly. Quand tout le monde a fait, c'est il m'a mis balle au capa. Si on doit avoir la chef. Bon, il y a comment battre. N'est pas de Digo, ne bɛ ala ko ni ala kira ko de la sallallahu alaihi wasallam. Ni digo jɛra ala ko de la. Peut être digo ko de an jɛra ala ko de ala kira ko de la sallallahu alaihi wasallam. Kɛra mɔgɔ dɔ n'ale ma minnu kuranɛ.
ne de digo ko la dɛ ne bɛ ala ko ni ala kira ko la o de b'a an fara ɲɔgɔn kan i kuma faamu donc n b'o tile maintenant filanan ye min ye an ka jamana kɔnɔ i bangebaga i bɔ i bangebaga mun bɛ jɔ bangebaga jɔyɔrɔ la i b'o bila joli jalaki ti masa cɛ diinɛ ko la ni nin jugu jɛra fo ka se yanni semasi ka kɛlɛ mɔgɔ de la ka kuma mɛn mais ko kuma in bɛɛ ye politiki kuma de minnu b'a la k'u bɛ di ko fɔ diinɛ baara jumɛn b'u bolo ne kɔni bɛ nɔnɔ min tɔw bɛ min t'o dɔn minnu bɛ ne kɛlɛ u bɛ min n'o t'o dɔn mais ne kɔni bɛ nɔnɔ ko donc ne bolo ko in t'o yɔrɔ ye filanan min y'a fɔ mais ne y'a fɔ hali ni Diko ye ne wele sisan ne bɛ wele ka taa problème tɛ ne ni Diko cɛ ko min bɛ yen Diko ko ne ma a ye min ala de bɛ ne gɛn n'o tɛ olu tɛ se voilà. Walima e kuma dɔ fɔ k'u bɛ fɛ ka semence ta ka taa président candidat dɔ dɛmɛ 2023 mun y'a fɔ bɔlɔlɔ la voilà donc mina o candidat ye yalima o candidat in tɛ ka candidat de wa ne ka candidat ye Assimi Goïta ye fɛn kuma dɔ non non n b'o jaabi jɔ stop ne ka candidat ne b'a dɔn o ye j'ai dit l'imperturbable patriote Assimi Goïta ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan pour que a ka kɛ candidat ye fɛn o dogo les tirs croisés là on le sait. L'imperturbable. Assimi Goïta. Ah oui. Ni archivé. Anti Diko di aka jabi. Aiwa. Diko di aka jabi. Le très respecté. Ba mo be donga show alikle. Ne no be kuma. Ne nambe kuma ne dugule be kuma. Munu ba nyanyini obenna. Obenni nga. Munu yere jamana de mu ne no be kuma. Show ni kile de dora la no te. No be farla nyonka. Ni ma hakle nga soro la. Ifana ba ka hakle mayda. kuma o kɔlɔsili bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ne sɔrɔla ka a jateminɛ ka kuma cogo dɔ kɛ min tɛ laadala n b'a kɛ kɛcogo min o kuma cogo in ye jumɛn ye ka manifeste bɔ kɔrɔ ye ka sɛbɛn dɔ bɔ ŋaniya min bɛ n na k'o don a kɔnɔ k'a cɛri ne ye ko in ye cogo min ani ne fɛ fɛn min ka kan ka kɛ n ka ye cogo la an ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn min kɛ n'a bɛ se ka kɛ jamana in ma sababu ɲuman ye karamɔgɔkɛ anw ka jamana bɛ nin lɔnbɔlanba in na o de t'a kɛra tiɲɛ don anw sigira alhamdulillah a bɛ ka taa an b'a jigin ni ala sɔnna k'a fɔ ko a bɛ ɲɛ wala an b'a jigin ni ala sɔnna a bɛ ɲɛ wa an b'a ɲini ala fɛ fana ala k'a ɲɛ gɛlɛyaw kɛra a la diɲɛ kow taalan ye gɛlɛya ye gɛlɛyaw kɛra a la hali bi a gɛlɛyaw bɛ sen na nka alhamdulillah jigiya bɛ yen a fɔ ni ala sɔnna ko min don ana tila ka ɲɛ ka latigɛ o lahalaya in kɔnɔ ni ye kɔlɔsili min kɛ ni ɲɛ bɛ ko min na furukufuruku ka ca jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya a bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an minnu bɛ faba la yan n'an bɛ Bamakɔ a parti politiki a n'a tɔ ɲɛmɔgɔ a n'a diinɛmɔgɔ ani maa wɛrɛ minnu bɛ yan yɛrɛ min ye ko in bɛɛ lajɛlen ye furukufuruku b'a furukufuruku minnu don maaw ma sigi ka fɛɛrɛ ɲini a la wa jamana yɛrɛ kɔnɔ an tɛ yɔrɔ minnu na jamana bɛ lahalaya min na bi gɛlɛyaba b'a la n'i y'anw ka jamana da ka sarada 180 ɲɔgɔn jamana kɔnɔ a si tɛ jamana yɛrɛ ka mara kɔnɔ commandant tɛ yen préfet tɛ yen a yɔrɔw bɛ yen école tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen fɛn wɛrɛ tɛ yen jamana kɔni don anw ka jamana don nka a tɛ jamana ka mara kɔnɔ jamana sago tɛ boli o yɔrɔw la don o don o dugukolo a n'o yɔrɔw dɔ de bɛ fara a kan ni dɔ bɛ fara o ka don o don maa minnu yɛrɛ fana sigiba ye a yɔrɔ dɔw la u yɛrɛ dama min ye jamanadenw ye a yɔrɔw la minnu sigira ɲɔgɔn fɛ san 1000 san 100 yirikaw o tigilamɔgɔw fitina donn'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛtana donn'u ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ bɛ kɛlɛ la u ma bɛn fɔla fɔlɔ o ko bɛ sen na don o don hali solution ma sɔrɔ a la fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la an ma jɛ k'a ɲini o ko bɛ dabila cogo min n'o bɛ sen na anw bɛ transition min na kalo 5 kalo 6 o sɔrɔla a la fɔra ko san 1 ni tila de o tila in bɔra a la a tɔ ye san 1 min n'an bɛ ɲɛsin a ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ko o de bɛ kɛ joona ka tila ka élection kɛ ka maa sigi jamana kɔnɔ tasuma bɛ fan bɛɛ jamana min kɔnɔ basigi t'a la jamana in ye jamana min ye n t'a dɔn ni mɔgɔw bɛ jateminɛ kɛ i b'a fɔ dabɔngama don kɔɔri ka kan ka sɛnɛ yɔrɔ minnu na kɔɔri ma ɲɔ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min n'o ye Mopti mara ani kadɔw bɛ yɔrɔ minnu na ka caya o tun ye jiginɛ de ye sɛnɛ ma kɛ yen office Niger min n'a de ye jamana in fan dɔ ye a bɛ balo ni yɔrɔ min ye o yɔrɔ fana gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ yen nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin jamana in ma an bɛ nin na nin lahalaya in n'a fɔra ko an ka taa
yani kalo damado ni maaw be wuli angama bon aya teliya jona ay election ke aya keta kabini 92 borala ni adima ye election gagné parti te jamana ngono min bi saka ko kale de election gagné ade o kunungo barka bula wati jango min ma fara nyon ka fla saba nani o tisaka député so o tigala mo o ma fara nyon ka o ma jate mineke société civile ni ma wara munun be jamana kono amma si on ga jamana de bina ka seni hakaina muyan soro anga kanga munke anga kanga dabali jumenge min nyan soro ambe boala tugodi amma sigi dongele dakele jamana den ko dayano amon be ka tadron antejo be ka fereke ka ta ibe talun ka ta ni taluna ni bina ni wula ita italuna mina ito fle ito lage ito nyenyini o nyogo na wera min binye bitla ka ta talula o haklima yayiwa o de la nambe ka ta tugomi ne kule kan mbongo ko kasali ka laje na yefo fengi nyona na jimina nyogo ngoro tugo afuna nyogo ngoro tugo ay yere tamade klini anga laje halibi anga jamana yin mawte ban jamana yin kono kodu mawte ban jamana yin kono hali bi anga jamana na balmaya ni shindiya ni sigi nyoya korobala anga laje anga jamana bi tugumi am se ka sigi ka toni ka kuma nyogon fe fered me se ka boloda ken kelemunu be kabila uni shaw ni nyowache obe ban jamana kono tugumi ango nyenye no manyenye ni solution masorala fa wulila anya ko toti ya ni soni ambe wuli bon senga bombolo ko be ka ama fata election o meta election ni condition no ni la na ka fanga sugu men soro min bina saka nyeshi problemu ma min be jamana in ko wala fanga in fana ka siki le damado anga wulo kama ka fo ko bo amasaka fenke o sano che akanga nyenye ni akanga nyenye jamana be ni situation de labbi haklima ko kanga siki ka laje ka fara nyonga ma kelente se mina ma fla ka kanga fara nyongo an chama nga fara nyonga pour kanga laje saka to ske niemel halaya mina na siki ka on flete ndron ka fo ko be faranga wati belajele no kulu be bina on deme wulu de bina ninkaye wulu de bina nimbaye otuna to sena mamun be angu ka opinion nu ka mo fana commencer ka kuma anga fanga be munini ya anga sora shube munini ni jamana nuna amba kitugo de amba kitugo o ko duru le mbulu yere barawu parce que ambe jemi ngono bi fien tugu mimbala be bolo dalembi ikungolo minenga be yere ni ala nana ni bana. Merci beaucoup. Ambe awoyifo nous togo commentaire berete ni na tuguni be ya me anya tugu de kabla ka mo kala me bana rek wa presque il reste 6 minutes. Très bien amanga foluke ya ga foluke ci e jurude an kanumba ani mami be mission na be kamini tene fo ka tabla jumala avec division na samedi no yele ka conseil alu badara samake sajaja atara ko jinu opération ke Tunisie ako opération kera ko opération nyana aya image yere blakana très bien avec rééducation de la 600 OK amba fala kan do ko ba nyini auditeur bela jele fe ko beka do kai donc amba ka jaka faraka do ka de abo folidi alkasum maiga ma merci beaucoup mambrete ko ne soma anti anya to malion beka don mais une chose est sûre élection beke faut élection boama parce que une chose est sûre atika tukutu barbade mauka famia ananye san kemeke gelembi ke ma chiti préparé kana élection beke 18 mois konnana parce que toi bu yere datu nya fa ni ngam donc CDA o mo ngam ta faraka wa ke 9 mois de kono donc America faut quand même d'offre élection kan en tout pardonner ma chi ayi donc ko jeya ka bom koy erreur kera olu ye mɔgɔ caman yira anw na kan ka vote ye a bɛɛ kɛra ka tɛ donc catastrophe ye diina mɔgɔw de i bɛ ka yira anw na an tɛ i bɛ ka dɔn olu de nɔrɔ la kɔ la situation on le sait donc bi an bɛ yɔrɔ min jɛya ko don l'élection va se faire musala kan t'o la dɛ siga foyi t'o la n'an sigila ka taa ne ninnu y'o ban ka baara kɛ on les a donné 18 mois ka ban ka baara kɛ o 18 mois kɔnɔna na or normalement 5 mois a bɛ se ka kɛ élection ka kɛ parce que ninnu ye 4 mois de kɛ o tun tɛ foyi la bon 5 ans bon kun kan donc an ka tila o la donc ne an bɔra o la ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma mama be ka namɛ aljuma tɛmɛni nka donc ale b'a ka émission lamɛn don o don a ko ne ma ko ne ye kungo lasa ma ko de bɛ tile kelen ka donc ale ye émission lamɛn samedi o samedi ka donc n'a kan ka taa baara la baara dabila ka taa bi émission rediffusion de lamɛn k'a tɛmɛlen maa caman bɛ yen bi tɛmɛni parce que tembeli be yen tembine be yen donc a bɛ ATT bugu la a b'an lamɛn a n'a furumuso ni waati in kɔnɔna na ka Falen Kulibali donc maintenant n'an y'o bɛɛ fɔ n ka taa donc rapidement
an bɛ maa min fo ka taa donc an bɛ lagare fo lagare ko o ka donba n'o 8 mars le 7 nga donc a tilala ka an wele nga donc ka faka be den faya dama an b'o fo ko barkada diinɛ yɔrɔ la nga donc ka foli kɛ nga donc cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye na ala sɔnna n'an ye foli lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli lase an ka musokɔrɔbaw muso sabaw k'a daminɛ muso fɔlɔ nga donc n'o ye Mamuna Ture n'o ye Mantala Badi ala ka hinɛ la n'o ye o furumuso ye nga hamdala ye o ye muso fɔlɔ ye ala man di sala ye awɔ sala ba cɛ de ne donc n'an bɔra o la i mɔkɛ de sala ye dɛ non i mɔkɛ filanan ye min ye muso filanan nga donc n'o ye Madame Ture Labo ye k'a fo ka barika da ka dugawu k'a ye ala ka sababu ɲuman d'a ma fɛn o fɛn n'a bɛ yen nga donc diɲɛlatigɛ kɔnɔ nga donc a bɛ kɛ hakili jagabɔ de ye a tɛ san 7 kɛ kɔfɛla la hali tile kelen gouvernement ma dɔrɔmɛ sara ye san 7 so ma d'a ma san 7 a tɛ taara kɔfɛ a ka ancien président de la république dɔrɔmɛ ma d'a ma et aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min il est important que o wari min ka donc n'a ka kan ka di a tɛ ma en tant que ancien président de la république o ka segin a ma o ka segin a ma gouvernement ka disposition ta a ka segin a ma parce que ATT ye min kɛ fo ka dunuya wuli olu tɛ se ka kɛ donc ATT nga tɛ i kɔn de saya in kɔnɔna na nga ta a ye tɔgɔ min sɔrɔ yan bɛɛ y'a ye an kana kɛ fitiriwale an kana kɛ jugubaci ye fɛn min b'a ko jukɔrɔ après n da bɛ s'a ma parce que gɛlɛya min bɛ o bɛ fɛ k'a poincer a kan n da bɛ s'a ma donc n'an bɔra o la n ka taa donc n ye n furumuso sabanan fo n'o ye Madame Cissé Astan i Tarawele k'i fo k'i barikada ka Madame Bore n'o ye Matali ye n'o ye Sumayili Bore o furumuso ye Awa Tarawele dite Awa Dian n'o bɛ Tomikɔrɔbugu k'a fo k'a barikada o ka Grand Willy an b'o bɛɛ lajɛlen fo nga tɛ donc bi nga donc foli an b'a kɛ globalement parce que an tɛ se ka bɛɛ fo nga tɛ donc ka mɛnta fo nga mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka Hayidara n'a kɔrɔkɛ fo ni waati na n'o b'an lamɛn ka Zumana Sako fo Maɲanbugu maa o maa bɛ nga tɛ donc an lamɛn aéroport mɔgɔw bɛɛ la an bɛ n'a ka mɔgɔw joli k'aw bɛɛ fo nga tɛ k'aw bɛɛ don Kiramantɔnna ka kuma d'i ma a ka dugawu kɛ nga tɛ donc pour que jamana an bɛ Gawusu Magasuba an b'a fɔ ka Madame Magasuba an b'a ale fo ni o ye ani a furumuso n'o ye badabada Kajatu ye Kajatu an ka foli bɔ Kajatu Sidibe bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Filani k'i ka Banu Magaji ouais ka Bagadu Maji fo nga tɛ donc n tɛ Banamba jeli nga jeli Musa Sise ko fo ka Sempara fo no Fara kana ɲina ka da DGMP mɔgɔw kan bɛɛ o sigilen don DGMP gorobɛlɛw an b'u fo Madame Yafo Fati Bɛngali an b'u bɛɛ fo an k'an baw bɛɛ lajɛlen fo tanti Madame Mayiga k'a daminɛ o la Bafanta Tarawele k'a fo ka barikada Maimuna Jolonna k'a fo ka barikada Mama Sidibe k'a fo ka barikada ka foli di Madame Tarawele Mariam Jara k'a fo ka barikada an b'u bɛɛ lajɛlen ka Bafanta fo nga tɛ ka Hayi Madame Salo Amani fo donc kuma b'i bolo nga tɛ donc pour que an ka an bɛ bi ta kuncɛ nɛgɛ ɲɛ merci beaucoup 28 bɛ yen an bɛ foli an bɛ dugawu kɛ k'a kuncɛ merci beaucoup an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wari ɲuman dɔn bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Merci beaucoup. Ala kanga jamana ala ka basi ala kanga jamana basi ala ka yɛrɛ kɛ jamana ye ala kanga jumaw caya ala kira kan ko sol Allah rasul. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala ka dɔwɛrɛ yira anw na. Merci beaucoup.